ale do aw be ka ka Jakan Mady filɛ ni o ye Cherifla Jakanso ye foli ale ni wale ɲuman dɔn o bɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ o la ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama aw bɛ ka nko ka lase de filɛ min bɛ kɛ nin dɔgɔkun in na nin tuma ninnu fɛ aw ɲɛkɔrɔ foli kɛlen kɔfɛ aw le aw ka dɔn ka fɔ an ka jɛmukan in na an bɛ wele bila an ka nko karamɔgɔw ma olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ye an ka farafina dɔnniyaw kan ale ni sɛbɛnni b'an bolo bi ni o ye nko ye o bɛ dakun min na bi walasa o ka dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen na aw ye nin karamɔgɔ ye an ɲɛkɔrɔ yan ni o ye konbo ye n'a bɛ wele ko doctora Dura Fadima Jɛnɛ Haya Mady SYLLA ni an b'a wele ko dafaja o de karamɔgɔkɛ in ale tun b'an ka kɛnɛ ka dɔgɔkun tɛmɛnen a ye kɔrɔfɔ ta yɔrɔ min na kɔrɔfɔ bila yɔrɔ min na ni o ye akademi nko ye n'o ye nko dunbu ye aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kuma ma taa yɔrɔ jan yɛrɛ waati banna bi a kun ka di an ye an ka dɔ fɔ kan nka institut ni o ye derida ye a fana ye o baarakɛla ye ani a ye kafa kɛrɛnkɛrɛn sɛbɛn min bɛ wele ko nko lɔnko ni a dɔnniyaw a ka di an ye a ka dɔɔnin fana fɔ o kan o la akademi na min ɲɛfɔra la dɔgɔkun tɛmɛnen o bɛ wasa kɛ bi an n'a ta institut yɔrɔ la karamɔgɔ foli bɛ bila nin bɛɛ ɲɛ fɔlɔ i ni jɔ n b'a ni jɔ karamɔgɔ ala ka jɔ sabati ka a wuruki k'a banban ka taama dɔgɔkun tɛmɛnen baro bila la yɔrɔ min na ni o ye akademi nko ye n'o ye dunbu ye bi a ka di an ye an ka dɔ fɔ institut ta kan ni o ye derida ye a bɛ wulikajɔ min na o la yen nɔ ani ka kafa kɛrɛnkɛrɛnnen karamɔgɔ n b'a de karamɔgɔ n y'a fɔla ale ma ko hatɛ nin diyara n ye i komi i y'a fɔ n y'a mɛn kunɲɔgɔn tɛmɛnen an nana kɛnɛ nin kan ka dɔ fɔ dunbu lihalalu kan o bi fana an bɛ yan ka dɔɔnin ɲɛfɔ nko derida Manden institut nko Manden ani Manden lɔnko ni a lɔnniya kafa kafa o mɛn tɔ nasarakan dɔ faransikan dɔ ko panorama de la culture mandenka nko karamɔgɔ siyaman ye yen bi kafa nin ye donnen ta si ma a y'alu bɛɛ bolo la o rɔ yan'an ɲɛ don kuma o kɔnɔ an bɛ tandoli kɛrɛkɛrɛnnen na se an ka geliɲaraw ma fɔlɔ mɔgɔ min ka dɔnkili yɛrɛ ye kan ka an bilasira an ka bi kelen nin dɔ o rɔ a la kumaya dɔ bɛ ye o ye an na sanda koloma dɔ le di ko n bɛ n yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o rɔ a ye wele kɛ dɔnkili ye ka o kɛ an bilasirala ye o rɔ an ka foli ba ye a lɔnni kan o la baara kan dɔnkili kama dɔ e ka dɔn an na Manden yɛrɛlu ye wodewodey'a la belebele le di ni toloma lɔ la i bɛ nafa siyaman sɔrɔ aw ka kumaw la o rɔ sisan an bɛ na tɛmɛ kuma dakun yɛrɛ fɛ i ye ɲininkali kɛ n y'a mɛn n ko derida Manden lihala kan o rɔ n ko derida Manden lihala ye ale fana sindida an bolo fayida nin ye a san 4 lolu jate ye sa o rɔ an y'ale fana sindi ka sigi sen kan bari a sindi lawulilen mun ne ma an y'a la kɔrɔsi le n ko bɛra se dakun mɛn dɔ bi n ko karamɔgɔ bɛra siyaya karanaw bɛra siyaya bari ko tɛ ye mɛn da a jira ka mɛn bɛ ka aw sere de dakun dɔ ka hali ni ma ko bilada la dakun dɔ sisan bari sereya ta la mɛn da la sereya ko nko karamɔgɔ dafanen le fo ni a tora ɲɛfɔli yɛrɛ ma diɲɛ lɔnna dɔ y'a jira ka lɔnni b'a wara mɔgɔ la ɲaɲa ma bari n'a tora a ɲɛfɔ ma i d'ale dɔ ko ne ye nin di muru dɔ tɛ se ka a yɛrɛ kalama sa ni i do la ko makaran fana tora mɔgɔ wɛrɛ le ma n'i ma diya mɛn o tɛ se k'i makaran o rɔ alu ka sɛbɛkulu si sen kan wele dɔ karandakun dɔ i b'a karan mɛn kɛ k'i ye o sɛbɛ sɔrɔ k'o k'i la sereyalan de o rɔ serebɛkulu n'ale wele fɛ n'a ye attestation ko de bɔ wulu dɛnɛ lakɔli ko ni fɛn de la n'a ye formation ko di bari karan kun dɔ jan dolu ye a nana wo sɛbɛ kɛrɛkɛrɛnnen bolo ma k'a fɔ ka minnu ma ko jɔnbɔn ni a ye kila tubabukan dɔ ko diplôme
i b'a karan kuntala ka dɔ kɛ o rɔ i n'o karan suya mɛn kala i di o diplôme ta o rɔ an fana y'a la kɔlɔsi wele rɔ bɔrɔbɔn kan n'a mɛn tɛrɛ fɔla n ko karamɔgɔlu ma k'a fɔ ko jɔnbɔn t'aw bolo alu ye karan nin yɛrɛ kɛla n'alu k'a kɛ alu kɛtɔ mun de di a dɔ a mun de ɲala o le bɛɛ ka a laɲini nanda an fɛ an ka a ɲini fo ka jɔnbɔn de bila n komaw fana la o do tɛ se sɔrɔ n'a ye ten dannanfɛ karanw ni fɛn dɔ fo ka wa don kunnasi yɛrɛ le kan ka sɛbɛ kɛrɛkɛrɛnnen ɲini kunnasi la yo ɲɛ dumbu ta sɛbɛ ɲini ko fɔ ɲa mɛn sisan ani ne yɛrɛ le kɛra o burema tɛ ba ye n ko derida mande o rɔ ni baara ɲɔlo an dera ka o kunnasi sena an taara kunnasi sɔrɔ kotida mɛn fana boloma kanɛ o la lakarani kotida mɛn boloma kanɛ o la an taara se wulu fɛ ka yira kan an fana b'a fɛ ka institut dɔ créer n ko dɔ kuma nin fɔ a warada mɔgɔ si ma hakili ma ko yala ko n ko bɛra se institut créer ma wa an y'a yira kan k'a sera a ma ko sarati ni fɛn fɛn institut créer la sa derida ladan na olu y'o sarati bɛɛ sɛbɛ ka don an bolo o rɔ ko an ɲɛwa ni sarati wulu dafanen kɛra an bolo a di mɔlu fana la wuli lakɔlɔsila la wuli ka taa ko a ma fɛnɛ ni wulu ye tuɲadi k'a sɛgɛsɛ ni wulu ye tuɲadi o rɔ n'an di sɛbɛ sɔrɔ ko a do fɔ o rɔ kuma lasurunya bolo ma an y'a kɛ ɲa wele ma o rɔ alu ka sɛgɛsɛgɛla lawuli u taara ko a fɛlɛ ale y'a ye sarati fɛn fɛn ɲini ka n'alu bolo derida la ka ko kaman kɔnɔ alu y'a bɛɛ dafanɛ bon sarati belebele fɔlɔ le dɛrɛ ye minnu makɛyɔrɔ ko ani baara jɔran ko bon e tɛ se ka molu kili k'a fɔ k'i bɛ olu karan baara jɔran t'i bolo makɛyɔrɔ ɲɛnama t'i bolo i makɛyɔrɔ i bɛ se to la mɛn kɔnɔ han san 1 wala san 2 i ma se labɔla hali n'a ka sɔrɔ k'i ye sufuru le la n'a ye location de alu nara ka o sɛgɛsɛgɛ k'a ye an ɲɛ yɔrɔ min dɔ an bɛ se tola ye han san 2 labɔli ma se sela ma ka ban alu ma ko ye teleba la ka fɛn fɛn na lakarani bolo ni fɛn ma alu taara a filɛ k'a ye teleba tanni kɔ o bɛɛ dafanen tɛ derida kɔnɔ k'a yira ka ko olu bɛ se mɔlu bɛ se karan dɔ mina la ɲaamɛ ani ka alu former bawo derida ye mun ye ala dannen ka bɛn karan ko karan yɛrɛ fana bɛɛ k'a la ka ban ka mɔlu karan nko teleba la k'o fana karan k'a la o rɔ karan si boloma fɛn fɛn ye n'a ye teleba kɔnɔ o karan bɛɛ bɛ k'a la kalanko karan kan ka ban k'a la kangwɛrɛlu yɛrɛ fana karan kan kalanko kan n'a ye arabu ye n'a ye faransi ye n'a ye anglais ye o rɔ ninnu bɛɛ bɛ karan derida fana la kalanko kan o rɔ alu o saratilu bɛɛ dafa alu bolo alu ka yamari di sa kuma lasurunya bolo ma alu ka ladiɲɛ sɛbɛ la ladani jubilali ladiɲɛ sɛbɛ alu y'o ladan n'o ye création nin tɔ de création agrément de création ale y'o ladan o agrément de création o bankɔ dɔ karo 6 tɛmɛn kɔ dɔ ale nara ka na filɛ fana yala a bɛra agréé baara bɛra dɔ min na wa baara bɛ se taala ɲɛ wa ale nara ka na o dɔ fɛsɛfɛsɛlilu fana kɛ alu k'a ye o fana baara ye wala ɲɛ yo alu y'a fɛ ɲaamɛ a karamɔgɔ ko kunna wa karanden ko kunna wa alu ka ji ma fa sɔrɔ o bɛɛ fana kɔnɔ o kɛ alu ka agrément d'ouverture fana ale y'o fana kalanɔya ale y'o fana d'an ma o le ye dayɛlɛli ladiɲɛ sɛbɛ de o rɔ wulu bɛɛ kɔrɔ dayɛlɛli lon dɔ sara an bolo sa koti da yɛrɛ koti siaman nara koti le ye ministre caman ministre siaman nara ani ala kolatɛlu ni ala kedati belebele siaman wala kuma la surunya kunnasi yɛrɛ sinfo siaman bɔra kɛnɛ nin kan ka taa institut nin dayɛlɛli la gouvernement mɔgɔ siaman n ko mɔ siaman ka o jiyalu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsilalu fɛ o rɔ ka b'o lon fana ma ka si na derida ye kan ka mɔlu karanko la ka ban ka mɔlu lakɔ telebayali fana la ɲa bɛɛ ladɛlen ma ala barika dɔ mɔ siaman fayida an de s'a fɔla a ko dɔ mina nin tɛ mɔgɔ min bara bɔ derida la ye n'a bara jɔnbɔn sɔrɔ fɛn ya a mɔ bi sen nin dɔɔnin kan a ye mɔgɔ minnu san 4 kɔnɔna na a ye mɔgɔ minnu former da derida la olu ye diplôme sɔrɔ telebayali kama ni ko karan yɛrɛ kama kɔnɔ a taara fo mɔ bi sen an bara diplôme min libéré o taara fo diplôme bi sen ani kɔ
ibrani wa oro tentente derida ko na fana tele bololo ko nin sabati na ye internet ko ye an nara la crossi ka ulala kran fana si 5 ans ulala kran o ye courant distance ledi oro an ko fana si 5 ans mo le kran na ulala kran sla fana ro bi dunya fam pe la den ka so an ma nyondon nyasilema oro mo be dunya fam be ka bo mali gere kono ya kata kodori jamana kono lama kata blagine ere kono lama ko France ni Europe jamana siamando han Thailand do oro anka krande ba pedo bi tente anya karo men dondi karo ni anka karo malonem baledi kramo fure solomana kaso maile manke karo mena karo ni tele moni sabale wa kelen keme konondo bise ni ronglala kramo solomana kaso maile manke 1987 oro karo ni tele moni sabaka kaso maile manke wolela oro niye wota anya wo karo le fana donindi oro karo ni ye anna simale karo bale di kramo solomana ma oro janjon do kakanka ke 72 de livre mais e en fait guinée ngola janjon blebele do kakanka ke karo ni fana la oro do sara nambulo ulala krande menu yewodi menu mana menu yere madrida ya alunya la mun few bari falu tole ulale la ngola tele bayalis la fe bi bololo ko sila fe blingbling ko sila fe whatsapp kan oro anka ulu kran o mo tan lolu braban krana o mo tan lolu la jombona tamin kakanka ke alu ma karo men fana la ha o pense ma ke to karo ni distance krana courant distance oro go ya gira kala le bibini ndo ni re afo ne ka fo ko ita ton ko kranta la o re baratien le iga para beke isi no la ibabila bara bela ni balu ko e mo bi ko ale ke to flega bara bla ka tango kala na o e bara o bali ale re da anu nyanam to ibitu iga bara ga la ibitu iga bara ka ro la ibaba bara la fe bara bla sukura ro me bara watite wati menu feu ibi banko ni ne connection ye ibi gbanko ini kranwa ke ba blanyon maton abeka wala dala neima e ba abala na ma sebele na krane e ba sebe fana ba kranka ban ifana ba jebila wa albe nu be ka bila kroboli nu kuruke albe kranka nyon fete haibe ba krana irome o mon banen krana tene modul yado ulu retrebra kranke krambon kono kradun ke kakanya bare almase kan ko lon ko ma ya fe nyame o mo do lu retre kalabu fara kalu décourager ka foko a kalu tanan ko lona bare alunne an bla nyoma anu ka gida lanka ulala krambuloma oro mo ro fona tre france o tra fe kale be wuli ko krankane ma ko kana france e on ko kramo ke o baratinyele atuma atibe france le kramo Abdul Aziz Jakite o bon ko krande sama mbalo amba foli ba ironina Abdul Aziz tre bida ko abena ko kana ko krane ke an fe dridala ne afa ko kramo ipeto inola na la sonama ambi kran kurdima en distance odo ala barikaro bibini ndo ngo menu ye kene ukan ali alon Abdul Aziz ka sebeli ani abe niveau mena abe kabe mena bi ngo ko do mulu yalo onyo na cheba do fene be france atoka ko madusu fene nganga na malla kana ngo kala ngale alhamdulillah aya be soro france mbi anga foli ba fene wala donc maduso mna foli ba fana ye ani ne re denke do be ko Haya Mady SYLLA ani ulu be dunyo malle woro mbe na foli be albe bo hali maduso antum be nyon e kene kan wati kelen anna ka soro nyon lontante bare a hakilu kan ko sebe aka do kene lu kan ko sebe woro oni e bensema e ka foli la se afana woro nya foli mentre mbulu derida li halaka o letre wadi folo ani se wala duna e ka teme mande ni ka sebele ngo longo ni lonia ya le sebe ramko kafani hali sini anka dem belebele ke akafale konodo tofeya kan bawo e kalon koni ye mo kede ye yele le dabo bawo ni ye kafa sebe dunya lonna bebe no man ni bana sebeli kala tun ye kelele te mo uma bawo ibese kelele te la kafa mo la famu ni baliado wala alu famu ka bank ko gure la nyini gure balla ba so wo ta kono o do nyini kalu bi sara fambe comme ka ba ando la blo gure ni koluma ante to so na wati be anni an ko mo lu ye ke dinkra kele no tuma
bɛ ɔrɔ nin ye bɛnsɛma le di nin sen an nara Bamakɔ yan an do y'a lɔn ko an ka kafa ka saraba le sɔrɔ yan ɔrɔ mɔ siama ɲininkali siaman fana kɛ an kun wulalu la ɔrɔ o kɛra bɛnsɛma ye an do tɔnɔbɔ ka ɲininkali olu gebi la forobaya ka mɔgɔw makili ka dɛmun kɛ o kan dɔfini mɛ mɔlu ma kafa o lihala dɔ ka o jira kaw la bon n'a fɔra ko lɔnniya ni lɔnko mande mɔgɔ siaman yɛrɛ ma a laɲini yɛrɛ lɔn lɔnko yɛrɛ ye mun di lɔnko le ye faransikan dɔ science ye lɔnniya o le ye culture di o an ye wele la de ka la science et la culture fayida an ye kafa ni sɛbɛ wele kan mande lihala o kan o kafa o a yɔrɔ dɔ finda dolu ma ka bɛn ko dɔw ma misali dɔ bon na jansali bi hali bi sa i ni turu saba men silen bɛ ɲakɔrɔ nin di i ka lɔ fɔlɔ mɔgɔ siaman tun b'a je bɔ donso bɔnsɔn de fana le bɔ kamaraw bɛ donso bɔnsɔn de ye ora mɔgɔ siaman tɛrɛ b'a je ko donso le kelen pe ni bɛ fula turu saba nin ye ka sɔrɔ an bɛnbaw kɛlen don kɔrɔ le tun bɛ ninnu bɛɛ la ninnu don kun a labaara kun ninnu bɛɛ kɔrɔ bɛɛ ye yanni an b'an banw la an ka a kɔrɔw le ɲaɲini an bɛnba ninnu ka alu ka ninnu kɛ mun de kosɔn alu ye daliba minnu kɛra nin k'a bila olu kana alu ye gbanja minnu kɛra k'a bila olu kana kɔnɔwɔrɔnwula ninnu k'a fɔ yɛrɛ ko kɔnɔwɔrɔnwula yɛrɛ mun kɔnɔwɔrɔnwula yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye namu nin bɛɛ ninnu bɛɛ tɔfɛyanen ka fa kɔnɔ lɔnko ɲuman de ye mandenka bolo bawo bɛɛ y'a jira ko a b'a fɔ ko lɔnkoti ko dɛmɛdunnen farabɛla k'ale le dɔrɔnna ka sɔrɔ lɔnkoti wɛrɛ b'ale bɔra farafinna a gbɛngbɛn mandenkaw lɔ lɔnkoti siaman b'ale an dɔ bari n'i y'an ka lɔnkotiya o baara n'i hakili la taa kow fɛ kɔrɔ i t'a lɔ ko an bɛnbaw tɛrɛ lɔnkoti le ye o rɔ an nara ka o fana ko siaman dɔ kɛnɛ dakun dɔw dɔ an ka dɔ kɛnɛ fena dan dakun dɔ ani a la sinfonyali dakun siaman dɔ bon an dise o dakun kelen ta la misali dɔ n'i ye sɛ ta sisan n'i ye sɛ ta an bɛnbaw ka sɛko faamu ɲamɛ n'i ye sɛ ta sɛ ka bɔ sɛ ju la ka na sɛ kɛ ma tulu de han kana a bila daa dɔ k'a kɛ dɔmɔnifɛn ye sɛ baara min bɛɛ bɛ tɛmɛ o kɔnɔla dɔ n'i ye o tirinin kɛ i b'a lɔn ko lɔnkoti y'ale k'a kɛ o k'olu faamu o tulu sera bɔla sɛ la hakili su ɲuman de la ka se gbede na ka na fara bɔ a ma k'a jaro ka ba k'a yilan ka tulu bɔ a rɔ k'a tibi ka tuluji o bɔ a rɔ o baara o kuru o misɛkɛ minnu o de kana se a kɛ ma k'a bɛna se ko k'a kɛ n'ale la nin de karamɔgɔkɛ n'i ye o kun ta o dɔrɔn ta i t'a lɔ ko lɔnkoti y'a dafanen ye baaraw kɔnɔ an bɛnba minnu ka o kun na kan olu ye lɔnkoti le ye o n'i ye nɛrɛ fana ta nɛrɛ bɛ fana kɛ ɲɛ kelen wolo ma nzumara i b'a mɛn ko ka nzumara kɛ na la an ka nalakɛfɛn dɔ bɛrɛbɛrɛ dɔ le bon nafa min kɛra a la an tɛ se la o ma minnu bara a ladanya an na kuma ye o le kan n'i ye nzumara fana ta ka bɔ nɛrɛ ju ma nɛrɛ yɛrɛ kolo ma ka na si a kɛ ma sumara de ko min bɛɛ tɛmɛna o fana rɔ o fana ka ca o de i t'a lɔn ye ko lɔnkotiya dafanen tun bɛ o fana kɔnɔ an bɛnbaw tun bɛ mun susu o gɛrɛ ye ka kɛlɛw kɛ u tun bɛ murifa dilan o gɛrɛ ye ka kɛlɛw kɛ hali n'a sɔrɔ ko an ka murifa ye mɔgɔ wɛrɛw bolo bari an bɛnbaw sera ka murifaw dilan alu yɛrɛ ka kɛlɛw kɛ ka muw susu ka kisɛlu dilan olu kɛra lɔnni man ne la k'a sɔrɔ an dɔ ma karamɔgɔ wɛrɛ si ye alu fɛ yan mɛ an ka minnu ye k'a fɔ ko ninnu ye alu karan o la misali dɔ an bɛ o misali ta samori ka numu dɔ ma n'o ye data musa ye hansini o ka siya dɔw bɛ lajinɛ jamana kɔnɔ n'a ye korosa ni farana kɔnɔla olu de a bɛ fɔ o ma ko damasilu o dɔ an n'a foli bɛ se alu ma yɔrɔ o dɔ data musa mɛ o de mun kosɔn a fɔra a ma ko data musa ale tun ka samori tere dɔ ka murifa data na dan n'a tun gbɛsɛda kisɛ tun bɛ bɔ dan nin bɛɛ kelen de o lɔnni n'a sɔrɔna o lɔnkoti su sɔrɔna farafinna yala bɛ se k'a fɔ anu ma ko lɔnkoti ta anu dɔ wa ko savan ta anu dɔ wa o rɔ nin sirati le an ye ninnu le siyamana dɛ ka ninnu kɔnɔkunba dɔn ka fa kɔnɔ ka yira ka mun la ko lɔnkoti wɛrɛ le ye an fɛ yan bari an n'a faamuni ne masa ma kala sa k'a fɔ ko lɔnkoti le alors ni fɛn fana kuma yara ɲaɲa ma hali n'a ye ɲakɔrɔ le n'a kuma yara ɲa ma ni hakili le m'a la fo a t'a ye dɛ bon ɲakisɛ la yeli tɛ yeli ye bari hakili la yeli le yeli ye i bɛra nin faamu wa
an ka ɲafɔli kɛ an ka sɛnɛfɛnw kan sɛnɛfɛn siaman ye an bɛnbalo sera an bɛnbalo a fɔ ka mɛn mana ko méthodologie métho mɔɔw bɛ baara fɛn fɛn kɛ de an bɛnbaw fana tɛrɛ bɛ métho baara kɛ u tun b'a lɔ sanji natuma sanji bɛ se a san ɲuman de la o tɔmasere ɲuman tɛrɛ ye o la an bɔ fɛn bɛɛ tɛrɛ bɛ ye n'a ye kɔnɔw ni sobolakaw dɔw de o la ulu sira n'i y'a ye kɔnɔfa ni sobofa ni yiritɛ ninnu man ɲi a fɔla ko k'a bolo ka gansan tɛ lɔnnalu t'a fɔla gansan ala ye an dilan ka an dɔ k'olu le dan an bɔ fɛ dɔ an na environnement ala ye adamaden fɛn fɛn dan ka i bila a ye fɛn minnu dan ka bila i l'environnement dɔ wulu ye i balo ni i basi le ye ani i yɛrɛ la ko ɲɛbɔ la i bɛra nin faamu wa bari ni le y'i ta wulu kɛlɛ ka luma bɔ i la fɛrɛkɛ wɛrɛw bɛ na i ma balima kunna kɛ i di wulu kunkolo sɔrɔ o rɔ o le kosɔn yiritɛ ninnu ye dɔ bɔ a la ani sobofa ninnu fɛn ninnu an bɛ tandoli lase an ka warabɛ filafɛ so mɔgɔw ma an ka biyanw lamara dɔ tuma bɛɛ la bawo biyan wulu dolu b'a dɛsɛ an mirindi dɔ tun olu bɛ kɛ ko wɛrɛ ka ko wɛrɛ las'an ma a yirilu bɛɛ ye a sobolu bɛɛ ye a kosulu bɛɛ bɛ ye fɔɲɔlɔn sila wulu fɛ o tun b'a lɔn kɔnɔw ɲan la ɲa fɛ k'a fɔ ɲinan san in na sanji bɛ siyaya ɲinan san in na kɔnɔ kɔlu ni fow bɛ ɲan la ulu ɲan la bin dunda ni bin sanfɛla wula ɲa mɛ a b'a lɔn ni alu ka la bin sanfɛ san mɛ na a da lɔn ko ɲinan san ni ko ji bɛ bɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ o ka sɛnɛkɛlaw ma k'aw ye dɔja sɛnɛ ka ɲinan dɛ ko ɲinan ye ji bɔ san de ye i bɛra nin faamu wa tɔmasere gbɛrɛlu fana ye bɛɛ bɛ ye minnu kasiyaw bɛɛ fana ye o rɔ alu tɛrɛ wo lɔnna ni ji fana bɛ ji siaman tana nala san mɛn na ni kɔnɔlu ka alu ɲan la dunda bɔkulu la san mɛn na a di lɔn ko ji tana bɔ la bɔn o ye ala la danfɛn de ye minnu tɛ kuma la bari ala le ye a lasina a labaara dɔn wulu labaara wulu senfɛ an bɛnbaw ka kɔlɔsi sera wulu ma u ka lɔnni nu sera wulu ma k'a lɔn ko dalifɛn ninnu n'a ladantanya nu ni nu ka baara dɔ kɛ o kɔrɔ kɔfili ka kan ka kɛ nin de de n'i do y'a kɔrɔbɔ i bɛ na a kɔfili fana ye ira nin faamu oro alu ka alon o bero meteo bara lu sanji ko li halal tere lona wo nyawle ma o de kuma an ka tuma wo manja ni ne nyafoli lu bena ke ambulo sini an ga dem kene kan ɲininkali fɛn fɛn ba kɛ men bolo kafa kuntelen kan ani ko forobali halagbere kan na ala sɔnna ma na la men kan an harije di o jebiliw la an bena wul kɛ an bena barika lase ile yɛrɛ ma ani an ka jakanso keti ni agrimate ba ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a ye ala ma an ka ɲɔgɔn ye lusiyara amen ayiwa isila an y'a fɔ cogoya min na an ka nko ka lase na bi an ye wele bila an ka nko karamɔgɔba ma ka bɔ Laginɛ Konbodu n'o ye Dura Fadima Jɛnɛ Haya Mady SYLLA n'o bɛ wele ko Dafaja i ka dɔn karamɔgɔ a kumana fɛn akademi ka dɔgɔkun tɛmɛnen bi a kumana institut kan n'o ye derida ye ani a ka kafa kɛrɛnkɛrɛnnen min ni dɔnniya kulew bɛ o kɔnɔ n'a bɛ wele ko nko lɔnko ale ni a dɔnniyaw an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko ala ka tagali kɛ hɛrɛ an bɛ ginɛkaw bɛɛ lajɛlen fo an ka karamɔgɔ ka kɛnɛ sɔrɔ bi o sɔrɔla an ka cɛkɔrɔba fɛ ni o ye karamɔgɔ Mamadu Keyita ye a yɛrɛ b'an ka kɛnɛ kan nɔ an ka foli ni waleɲuman dɔn b'a ye k'a fɔ sijan ni kɛnɛya ala k'o di an ma ala ka an ɲɛmɛ ala ka barika don a kɔ la awa e yɛrɛ sa karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ ko i ni jija wa i ni ce i ni baraji a diyara n ye sabula i ɲɔgɔnna mɔgɔba ka i ka baaraw bila ka na ni ɲɛfɔli in k'an ye a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i Sila an ba awa an filɛbagaw an bɛ a fɔ ye ko ala ka tuma wɛrɛ yir'an na aw ni jɔ mari ka jɔ sabati ka wuruki ka baman ka taama